Araba janvier kalo tile 21 san 2026 DMS-TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kanu n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko ni kow yɛrɛ kɔni taara u tacogo la min yɛrɛ kɔni ye sunkalo ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ kɛ ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ ka d'a kan tɛnɛndon janvier kalo tile 19 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Jalo ye ale ni an ka Mali opérateur économique minnu bɛ don ni feerefɛnw ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la sunkalo sumaw yɛrɛ kɔni donniko la Mali jamana kɔnɔna na ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ caman yɛrɛ kɔni ka bɔ suma ninnu sɔngɔ na walasa Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka a san cogoya min na. Aw kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ka ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni kɛlɛni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu na a yirala k'a fɔ ko janvier kalo tile 15 tɛmɛnen san 2026 ko Kucala commissariat de police mɔgɔw yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commissariat mɔgɔw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da chanvre indien ni ale ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ale biriki 120 yɛrɛ kɔni kan ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ région kofɔli in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni lakanabaliya yɛrɛ kɔni ko bɛ an ka jamana sira dɔw yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la population yɛrɛ kɔni ka voyage ka ca sira minnu yɛrɛ kɔni kan a yɛrɛ k'a fɔ ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye maamafɛntigi dɔw olu nana binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin besi dɔ yɛrɛ kɔni ma nta ka ale ni Kaji village yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maamafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye bisi kɔnɔmɔgɔw ni yɛrɛ kɔni ka wariw ale n'u ka nafamafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o la ni ka taa n'a ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Togo jamana ye ale y'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a tɛ se ka mɔgɔ to a ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka basigibaliya yɛrɛ kɔni lase jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ kɔni na janvier kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Togo gouvernement maaw ye olu ye Paul-Henri Sandaogo Damiba ni ale ye Burkina Faso ka frontière fanga ɲɛmaa kɔrɔ ye wa kɔsani na fanga dafiri min yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni maa kofɔlen de kɔni o ko labɛn a la k'a fɔ ko nin dun kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ min ye Togo autorité maaw ye u ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔ u fɛ ni k'a bila ka na di Burkina Faso jamana autorité yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Paul-Henri Sandaogo Damiba yira la k'a fɔ k'ale bɛ k'i to jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka basigibaliya yɛrɛ kɔni lase jamana wɛrɛ fɛnɛ ma. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni an kun ye laseli kɛ aw ma k'a fɔ ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko minisiri kɔrɔ dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Viviane Yolande Compaoré Ouédraogo yɛrɛ kɔni ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni taara faga a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na walasa maa min yɛrɛ kɔni taara ni minisiri muso kɔrɔ yɛrɛ kɔni faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo yɛrɛ kɔni da ale kan tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2026 Burkina Faso ka procureur kɔni bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko maa min yɛrɛ de kɔni ni minisiri muso in yɛrɛ kɔni faga wa yala k'a fɔ k'u y'u bolo da ni maa min yɛrɛ kɔni kan ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye Viviane Yolande Compaoré yɛrɛ kɔni somɔgɔ dɔ de ye ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔna na ni dɔgɔkun damadɔni yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Jalo ye ale ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana opérateur économique minnu bɛ don ni feerefɛnw yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na a ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni sunkalo ka se ka kɛ hɛrɛ la Mali jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ k'an ka Mali autorité k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ sanga ani wagati walasa ka se ka wagati gɛlɛnw
fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nɔgɔya Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo wa ko hukumu de fɛnɛ y'a ye k'a fɔ ko ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli min feere ni saniko minisiri ale ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana opérateur économique ni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ye sunkalo ka se ka kɛ nɔgɔya la an ka Mali jamana kɔnɔna na feere ni saniko minisiri ni kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de ye walasa sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na population mago yɛrɛ kɔni bɛ jɔ fɛn minnu yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ olu caman yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ jamana kɔnɔna na ka na dɛsɛ cogoya si la min fɛnɛ ye sumaw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la population yɛrɛ kɔni mago bɛ se minnu ma sunkalo yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni fɛn yɛrɛ kɔni ka caman bɔ a sɔngɔ na walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se k'a san cogo min jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka an jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lafiya sunkaloba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye taxe caman yɛrɛ kɔni bɔ feerefɛn caman kan walasa population bɛɛ lajɛlen ka se k'a san walasa min yɛrɛ kɔni ye suma sɔngɔ cayali ka dankari o la ale ni sunkalo kɔnɔna na population yɛrɛ kɔni mago bɛ se fɛn minnu yɛrɛ kɔni ma olu kana na dɛsɛ cogoya si la min an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'u cɛsirilen don o baara in yɛrɛ kɔni na ni kɛwale dɔw yɛrɛ kɔni kɛlen ni o dɔw ye min yɛrɛ kɔni feere ni saniko minisiri ale ni opérateur économique yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min ye feere ni saniko minisiri ale y'a yir'u la k'a fɔ ko sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni mago bɛ se produit ba minnu dɔw yɛrɛ kɔni ma min an ka feere ni saniko minisiri ale laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye TVA ye k'o bɛna bɔ o produit dɔw kan ko min ye taxe conjoncturelle à l'importation ni o ye TCI yɛrɛ kɔni min an ka Mali autorité o y'a yira k'a fɔ k'u bɛna jɛ o wari yɛrɛ kɔni kɔ sunkalo kuntagala la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa population yɛrɛ kɔni mago bɛ se fɛnba minnu ma sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka basigi don o fɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ na hali n'a sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na caman farala o fɛn yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka caman yɛrɛ kɔni bɔ ni sɔngɔ ninnu na cogo min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ni fɛn ninnu yɛrɛ kɔni san ko min ye sukaro malo fo ka taa se tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali autorité kɔni y'a yira k'a fɔ ko lahalaya ka ɲi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa nin fɛn ka se ka labɔli yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye sukaro malo fo ka taa se tajimafɛn yɛrɛ kɔni ma o kɔni kana na dɛsɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka bɛn ni nin sunkalo in yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni produit ba nin yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni mara k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye sukaro tɔni 25,000 yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ kɔni labɛnnen yɛrɛ kɔni bilalen bɛ yen nɔ walasa sunkalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye sukaro ye o kɔni kana na dɛsɛ jamana in fan si la maloko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na office du Niger ma olu kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko malo 15,000 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko wa o pɛrɛnnen dilannen bannen yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka ban min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko ta fanfɛla ye feere ni saniko minisiri ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ baara la walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko ye ka basigi yɛrɛ kɔni don o kɔnɔna na ko an ka Mali autorité yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ sira min bɛ bɔ Kayeni ka don Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka o sira in yɛrɛ kɔni lakana kosɛbɛ ka d'a kan ni sira in yɛrɛ kɔni sira nafamaba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan sanga ani wagati fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ tɛmɛ ni sira kofɔlen yɛrɛ de kɔni fɛ ko de la an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o sira in yɛrɛ kɔni lakana sabati ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ Musa Alassane Diallo a bɛ an ka Mali opérateur économique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo u ka jamana kɔnɔden ɲumanya ale n'u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na wa feere ni saniko minisiri yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jɛɲɔgɔnya o kɔni kan ka tɛmɛ an ka jamana autorités ni opérateur économique yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ye fɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ cayali ye ka se ka dankari o la o ko jaabi yɛrɛ kɔni na an ka opérateur économique olu bɛ hakilisigi kuma fɔ an ka Mali feere ni saniko minisiri ye o y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don wa u bɛna an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa min yɛrɛ kɔni san 2026 sunkalo yɛrɛ kɔni o ka se ka kɛ lahalaya ɲumanw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni sumaw yɛrɛ kɔni sɔrɔli jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma kosɛbɛ ka d'a kan u ka kɛwalew bɛ k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorités k'u ka laɲini de ni ka degun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ka sanga ni sunkalo in yɛrɛ kɔni
mi yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ye ne ka bɔ Kucala région kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer wa baara nin yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko janvier kalo tile 15 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kucala commissariat de police ma o ye ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire Mohamed Atayer Ag Amidi yɛrɛ de kɔni bolo ko ni maa yɛrɛ kɔni opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ don kofɔlen yɛrɛ kɔni na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolo dalen ye maa dɔ yɛrɛ kɔni kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ a bolo Kucala commissariat ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sababuya yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye commissariat ma yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche ye olu yɛrɛ kɔni ye jan da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲɛ lafiyala quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kucala région de kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ maa min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli ma ni région kofɔlen kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ kɔni ka kekun wa a bɛ s'a ka baara kɛcogo yɛrɛ kɔni na kow n'a ta min yɛrɛ kɔni ye commissariat ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ se u ka baaraw yɛrɛ kɔni na wa u b'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni Kucala commissariat de police ma yɛrɛ kɔni u y'u bolo yɛrɛ kɔni da wosonbɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni ka wosonbɔrɔ 4 min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni chanvre indien ni ale ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye ale biriki 100 ani 20 yɛrɛ de kɔni kun dogolen don ni wosonbɔrɔ 4 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini Kucala commissariat de police ma yɛrɛ kɔni u bolo da ni fɛnjuguba in yɛrɛ kɔni kan u ye sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la chanvre indien k'ale kun bɛ ka na don Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka feere Mali faaba yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko maa min yɛrɛ kɔni kun ta ye ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale si bɛ san 38 de la ko wa min yɛrɛ kɔni ye commissariat ma u y'u bolo da ale ka opération in senfɛ ko commissariat ma yɛrɛ kɔni kelen ka u bolo da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka u ye ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ bɔ a la ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min ale n'a bɛna taa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ko nka maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni di commissariat ka cɛdenw ma ko commissaire ka cɛdenw yɛrɛ kɔni tilalen ɲininkali yɛrɛ kɔni teguni la ni maa kofɔlen in na u kɔni taara ni a ye an ka kiriko ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kiriko ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔla ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da ni maa kofɔlen kan ni k'a minɛ ka taa datugu kaso yɛrɛ kɔni na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka ni ɲɛnaminimafɛn réseau yɛrɛ kɔni k'a ci ka bɔ yen nɔ ale ni n'a sɔrɔ complice wɛrɛw yɛrɛ kɔni kun b'a la a ka nin walejugu in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ bolo ka se ka da o complice nin bɛɛ lajɛlen ka teliya la ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra Kucala commissariat de police ma yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ko jɔdaba bɛ olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni na ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ko la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Kucala commissariat de police commissaire yɛrɛ kɔni ni o ye commissaire Ag Amidi yɛrɛ kɔni ye ale bɛ a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fo u ka baara kɛ kun ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko min yɛrɛ kɔni ye jamana lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni k'o ye bɛɛjɛ baara yɛrɛ de kɔni ye jamana kɔnɔna na ko wa jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ kunkan ko don k'olu b'a laɲini population yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ population encourager kosɛbɛ collaboration min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ population ni lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la dɔ yɛrɛ kɔni ka fara o collaboration kan kosɛbɛ walasa an ka sigida yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɛya wa a bɛ se ka lakana cogo min yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ in na fɛnɛ bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a yira bɛɛ la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni lahalaya yɛrɛ kɔni a ka kan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati ka d'a kan jamana ka lakana ko ye jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ kunkan ko ye maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni se ye min yɛrɛ kɔni jamana ka lakana sabati la k'a ka kan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'o kɛ o yɛrɛ de kɔni an kan ka collaboration yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ani an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an sigiyɔrɔ o bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sira dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko bɛ o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 kari dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taga Banaku localité yɛrɛ kɔni na ko ka kari in yɛrɛ kɔni to Ntaka ni Kaji village yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni ye maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni minnu ma lakodɔn olu kɔni nana ni kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ ni ka sonyani yɛrɛ kɔni k'a kɔnɔ ko maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni kelen ni ka na kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'olu ka wariw fo ka taa se u ka nafamafɛnw yɛrɛ kɔni ma u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la ko min yɛrɛ kɔni ye kari in chauffeur yɛrɛ kɔni u y'o wajiba ni ka 1000 yɛrɛ kɔni di u ma ko maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka binkani wale in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye kari in chauffeur ye k'a kɛlen ni ka 1000 in yɛrɛ kɔni di u ma min yɛrɛ kɔni maa maramafɛntigi ninnu u y'a wajibiya kari bolilan yɛrɛ kɔni kan k'a k'a ka telefɔni yɛrɛ kɔni di nka kari bolilan yɛrɛ kɔni y'i ban ni k'a ka telefɔni di o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni marifa ci kari bolilan yɛrɛ kɔni sen na
wale mi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka kari yɛrɛ kɔni chauffeur yɛrɛ kɔni jogin ko maa mana fɛntigi ni yɛrɛ kɔni tilale u ka wale jugu ni yɛrɛ kɔni na u taarala yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na yɔrɔ ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni kari in chauffeur ye k'ale yɛrɛ kɔni taara teliya ni ka taa n'a ye kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni na walasa a mago bɛ furakɛli minnu yɛrɛ kɔni na olu ka se ka d'a kan joona ban kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni sirakofɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni bin ka ni walekɛlaw ye k'olu bɛ ka caya yen nɔ kosɛbɛ o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka population yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ o de la u bɛ ka laɲini kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka nin sirakofɔlen nin yɛrɛ kɔni lakana sabati ka d'a kan population yɛrɛ kɔni kan taa ni ka segiw ka ca o kan ka d'a kan ni sira in yɛrɛ kɔni ma lakana min ye population n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu ka lakana yɛrɛ kɔni tɛ sabati sira in sanfɛ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Ko janvier kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye Paul Henri Sandaogo Damiba ni ale Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni min ye Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni u ye nin makofɔlen yɛrɛ kɔni bila ni ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na kabini san 2022 septembre kalo wagati min yɛrɛ kɔni Paul Henri Sandaogo Damiba ye ni ale ka fanga yɛrɛ kɔni dafirila ni wagati yɛrɛ kɔnɔna kabini o wagati yɛrɛ kɔnɔ ni makofɔlen yɛrɛ kɔni kun bolen no ni ka i dogo Togo jamana kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni ale minɛ ni k'a bila ka taa Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni tension fo ka taa se lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni ma o bɛ farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Paul Henri Sandaogo Damiba ka naliko yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'a ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni teliyara dɔgɔkun tɛmɛnen de kɔnɔna na ko Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na agent de sécurité dɔw yɛrɛ kɔni taara Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ka so ni o bɛ Lomere ni o ye Togo faaba yɛrɛ kɔni ko agent de sécurité ni yɛrɛ kɔni talen Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ u ye nin makofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa n'a ye Togo kiribulon dɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ale accuselen yɛrɛ kɔni don k'a bɛ fɛ ka basigibaliya yɛrɛ de kɔni nati Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko nin makofɔlen yɛrɛ kɔni talen bila kiribulon dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni a datugu fɔlɔ ko Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni taara nin makofɔlen yɛrɛ kɔni ka so ni ka valise dɔ yɛrɛ kɔni ta k'a ka minɛnw yɛrɛ kɔni ko kɔnɔ ni ka taa o d'a ma a minɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na susu caman y'a yira k'a fɔ ko ɲɔni Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ka taa bila aéroport la walasa ka se k'a bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Togo autorité maaw ye u ye wagati dɔ yɛrɛ kɔni di ni makofɔlen ma kuma ka se ka tɛmɛ ani a muso yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ni o fɛnɛ bɛ Togo jamana kɔnɔna na Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ale accuselen don k'a fɔ ko a kun bɛ fɛ ka fanga dafiri kɛ nin jamana in kɔnɔna na ko wa a sen donna jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔnɔna jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ka fanga de dafiri ni o de bɛ Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmaaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi wa ni janvier kalo yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ale kun accuselen don Burkina Faso autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko nin makofɔlen kun bɛ fɛ ka capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni ka fanga dafiri wa ni t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorités yɛrɛ kɔni bɛ Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni accusé k'a bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ale ni fanga dafiri jamana kofɔlen kɔnɔna na ka d'a kan san 2024 septembre kalo wagati Burkina Faso autorité maaw ye nin makofɔlen yɛrɛ kɔni accusé k'a bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na nka o wagati yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ma Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni di Burkina Faso autorités ma nka y'a ye k'a fɔ ni zen yɛrɛ kɔni ta la o ye nin makofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ne ka taa di Burkina Faso autorités ma maa caman y'a yira k'a fɔ ko Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin décision yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni ma ta kiiritigɛ ko sira dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni Togo jamana ɲɛmaa ni o ye Faure Gnassingbé yɛrɛ kɔni ye ko nin makofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka a sigi yɛrɛ kɔni ka finitigi kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni a ka jamana kɔnɔna na min bɛ ka accusé k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka basigibaliya ale ni fanga dafiri kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Faure Gnassingbé ye k'a kun tɛ se k'i sigi ni kan ko in na ye ka d'a kan o mɔgɔ sugu yɛrɛ kɔni t'oli i ka jamana kɔnɔna na ko risque ba yɛrɛ de kɔni b'a la wa Togo source sécuritaire caman y'a yira k'a fɔ ko san 2025 décembre kalo ale ni san 2026 janvier kalo yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Togo autorités yɛrɛ kɔni ye kangarida 2 yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ma ko nka Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni ni
kangada min kɛ ni ka ɲɛsin ni finitigi kɔrɔ yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ n'a fɔ o kangada yɛrɛ kɔni ma nɔgɔ ka da kan hali o kɔfɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni continuera a ka wale jugu nin yɛrɛ kɔni fɛ wa Togo autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni toli u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko risque caman yɛrɛ kɔni b'a la ko lakana ko risque yɛrɛ kɔni b'a la a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Burkina Faso ni olu Togo yɛrɛ kɔni cɛ jɛ bɛ tiɲɛ ko a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ Burkina Faso autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Togo ye k'a bɛ ka Paul Henri Sandaogo yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don a ka nin wale in na walima ko Togo maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin makofɔlen in t'u ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'a bɛ ka baara min yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'o ka d'u ye ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni tolen ye Togo jamana kɔnɔna na k'a bɛ na ni kɔlɔlɔba ninnu yɛrɛ kɔni ye wa Togo yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni minɛ ni k'a di Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni senfɛ Togo autorité mɔgɔw bɛ ka cikan gɛlɛn de kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ ma Togo bɛ fɛ ka cikan gɛlɛn min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ma o cikan in de ye ko min ye Togo ye ale kɔni tɛna na kɛ jamana ye jamana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i bɛ wale jugu kɛ jamana wɛrɛ la ni ka boli ka taa i dogo yen nɔ walima jamana min yɛrɛ kɔni na i bɛ na olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i to yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ wale dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min na nin basigibaliya yɛrɛ kɔni ye sous région kɔnɔna na Togo y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ o jamana ye i b'a fɔ k'i bɛ boli ka taa yen nɔ k'a fɔ k'i b'i to yen nɔ ka wale jugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko min ye Paul Henri Sandaogo Damiba yɛrɛ kɔni ko ale sera Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min accusation jugumanbaw yɛrɛ de kɔni bɛ nin makofɔlen yɛrɛ kɔni contre la jamana in kɔnɔna na wa ni nin makofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ Burkina Faso autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna na a ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma